Honore jara ye kuma min fɔ min ye away ka dɔ honore ka kuma in wuli bali do dɛ na ma teliya kanga albumu in bɔ min ye piratu u laban ka kolo ka giri u ka teli segine magasa caman piratu caman piratira segine magasa an ka foli bi ye orange money y'a mɛn o awɔ magan jara jarakeni ko numéro dira sawo jaralaka nte ko jelenge ko a dira numéro dira 76 33 43 03 janto yɛrɛ la kɔrɔ ko kaɲi dɔgɔ min ye kunnafoni hali bi away ka dɔ an sigi kundu away ka dɔ kunnafoni an bi away ka dɔ tɛmɛna ye min ye away ka dɔ Hamadu Ba a ko janwali i b'a fɔ ko ne ko b'ale jam ana seli so heba kalisi fu ko sube so kalisi won dɔ bila kana so kalisi wan flaga kɔnna kalisi o mugu ye won abe ni wari be abla bana an ka taa kuma ɲɛna nɔgɔ an bɛ taa ni gafe gafe de b'an bolo kɔrɔ eli diko Bakari Ba Dumbiya an bɛ nin bɛɛ fo min ye an ka radio so partenaires an kana ɲinɛ u kɔ abada bɛɛ ka foli bɛ kumaso in kɔnɔ Noura Fm sanfɛ min ye away ka dɔ Mohamed Haidara Sherifukɛ a kuma an bɛɛ a ko away ka dɔ min ye jɛkuluba dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko cadre d'échange des partis et regroupements politiques i ka dɔn k'a fɔ ko a ɲɛmaaba ko a kumana a ko min ye away ka dɔ délégation la hawtani min be min ganga na anw fɛ min bɛ na away ka dɔ conseil de sécurité de l'ONU o tɔgɔ la ko Choguel kan k'i jija cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ni k'olu la convaincu Mohamed Haidara a y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔ k'u lasɔn kɔni a ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye ninnu kɔni ye wulikajɔ kɛ ani balaka wuli dɔ kɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ conseil de sécurité Nations Unies o tɔgɔ la u ka maa dɔw bɛ away ka dɔ olu bɛna Sahel kungo fɛ away ka dɔ a ka ca Ala fɛ u bɛ suru anw fɛ jamanaba in kɔnɔ n'a bɛ Maliba in ko fɔ nin bɛ ka kɛ waati la waati min CEDEAO ani anw ka politiki tɔnw olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ ani cɛsiriw bɛɛ kɛ min bɛ se k'a to ko Choguel a bɛ ɲɛda fila baara min na k'u bɛ se k'a dɔn ko away ka dɔ bɛ se ka sira jira a la cogo min a k'o de siratigɛ la sabu Choguel a bɛ ka kuma nka min ye kuma ye a b'i n'a fɔ a tun bɛ bara kɔnɔ a caman bɛ yen a tɛ ka waleya c'est-à-dire a bɛ ka kuma dɔ fɔ ka tila ka dɔ wɛrɛw fɔ minnu bɛ tali kɛ away ka dɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ a b'o caman ko fɔ Mohamed Haidara a k'o de siratigɛ la min ye primature o ɲɛmaaba min bɛ yen ni hakili b'a la siɲɛ fɔlɔ a y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔ wuli ka jɔ ani cɛsiri minnu mana bɔ assise kɔnɔ n'o ye sigikafɔ min bɛ ni an kan k'o boloda n'a bɛ wele ko assise nationale de la refondation a ko olu de kan k'a jira n'o y'a sɔrɔ dɔ bɛ fara transition kan yalima dɔ bɛ bɔ a la yalima kalataw bɛ kɛ waati min a k'o de siratigɛ la a ye wulikajɔ dɔ fana kɛ ka se away ka dɔ RFI France 24 ani kɔsɔ in na min ye journal Le Monde a ye mun fɔ yen fana k'a y'a jira k'a fɔ a ka ca Ala fɛ kalata minnu filɛ nin a bɛ se ka bɔ a dogo kɔrɔ tile damadama dɔgɔkun damadama kalo damadama away ka dɔ min bɛ se k'a to a bɛ se ka labɛn ka ɲɛ a ko n'i ye nin kuma ninnu ta k'u lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye away ka dɔ ɲininkaliw caman bɛ kɛ jango tɛ min bɛ away ka dɔ assise nationale de refondation min bɛ away ka dɔ o kofɔ sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ premier ministre min ye Choguel Kokala Mayiga a bɛ ka wulikajɔ ani taabolo minnu kɛ nin ye hali bi a bɛ ka sinsin bere de di away ka dɔ maa dɔw ma minnu bɛ politikimaaw kofɔ minnu kɔni bɛ ka lagosi ta ka ɲɛsin away ka dɔ anw ka assise ma n'o bɛ tali kɛ assise nationale de la refondation n'o bɛ tali kɛ o la sabu olu caman ba de bɛ yen minnu y'a jira k'a fɔ ni min filɛ nin ye kalo ko don away ka dɔ ko nafaman tɛ wa ko yɛrɛ a man ka kɛ fiyewu a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ CEDEAO away ka dɔ ale tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye délégation belebele dɔ bɛ yen n'a bɛ conseil de sécurité des nations unies dɔgɔkun in kɔnɔna na ONU maaw olu fana bɛ ka maaw suru ka na anw fɛ jamana in kɔnɔ u na kun tɛ dɔwɛrɛ k'a pɛn bɛɛ da anw kun jagoya min bɛ se k'a to transition away ka dɔ waati minnu dilen don ko kalataw ka labɛn kalataw away ka dɔ bɛ se ka labɛn o kɔnɔ cogo min Patirikeba y'a jira a ko nin hakilina min filɛ nin i b'a ye k'a fɔ Choguel away ka dɔ a ye kumakan dɔw fɔ kumakan minnu fɔra away ka dɔ o don ko min ye assemblée générale ONU yɛrɛ kɛnɛ kan a ko away ka dɔ olu kɔni siga t'a la olu dan b'a la k'a fɔ waati dilen b'olu ma waati min n'olu kan ka away ka dɔ baara kɛ ka bɛn o waati ma olu ka wulikajɔ n'u ka hakilina minnu bɛ yen a n'u ka u y'u kan dili min kɛ communauté internationale ma k'u bɛ jija away ka dɔ ka tɛmɛ away o bɛɛ lajɛlen sira fɛ k'olu bɛ ka baaraw de kɛ yalasa min ye waati minnu n'olu yɛrɛ da y'o fɔ o waatiw ka se ka tɛmɛ a sira fɛ Patirikeba ko a ko Choguel dun a ye nin kuma minnu bɛɛ lajɛlen fɔ nin bɛɛ bɛ ka kɛ fɛn de min a laban a bɛ ɲini k'a corongoyi min ye maa dɔ bɛ yen n'o bɛ away ka dɔ président ko fɔ cadre d'échange pour une transition réussie au Mali n'o bɛ Hussein Amion Guindo ko fɔ ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye away ka dɔ premier ministre ko a ye garantiw de di a ye garanti minnu di ala ko a yɛrɛ de da y'a fɔ jango tɛ Nations Unies kɛnɛ kan k'a bɛ wuli ka jɔ kɛ ko ka nin ko in away ka dɔ ka bonya kɛ yalasa min ye ko in a bɛ se ka to a cogo la cogo min o kuma na sa ko min ye premier ministre
Choguel ko kala Maiga ko délégation min be nale no be Nations Unies délégation ko fo ka kangi chesri ki jija chogoya sugu bela jelena ka se ko lula convaincre sabu na yu la convaincre haka ja awai ka do abe ayre bo abi faso do bela jelen nafa ka so ke ne jetemeneke ako awai ka do ku kanga ko sugu bela jeleke woni conseil de sécurité des Nations Unies o ka se ka foka benge o ka bengula sabu amana ke chugo anti ta kanunun do ako Mali kanga ngan chugo do se na mion gindo ka fere ni dabaluke angana ke kerefe denyi nyama to bulu no te no kera kika da bi ke kololo bay safara anga gele bay ndo fa tirfle Mohamed Aidara l'indépendant ko bidon boli ibunya bala nyama muye indépendant ne ya lebla muye ne be mbolomba akarga do so de Bamako ne be boni aliye so de Bamako mamu kuma lo akono ode Omar Angoiba dogna ke ako ina fo ibora ki da douala assise nationale de la refondation no siga fo bamu no okan ke jamana kono don yire damani nwanche siga fo mun no abeke sababu ye ninga yelen kura ko di anka jamana ima ko sababu ka abeke sababu fane muye jamana ngele ya chama onashidon ani fura mun no obeseka soro Allah siga fo ina akun kufura ka foko abaro bela jele mina dabo min novembre kalo kleta ani duru ninka na bla novembre kalo kle muga ani kele ola ayira ka foko siga fo en ko abora adogo koro ablala kata nyefela la na bla mu décembre kalo kle muga okonna ola sabani ngala ko akoni ya jetemna ka laje munya anga jamana gouvernement nyama no de docteur Choguel ko gala maigay ni wati na jekulu mun o era kanga fere sigi senga siga fo en bara bela jele ninka anyana bo o jekulu o sigira senga kui jekulu ni ya jetemna ka laje ibina ka foko ma ba chairman ba ala munye ministre koro oluba ala société civile mauba ala ali fokata fara munye mamunun be ali ministre ya chairman ke jamana nkoro olu bela jelemba ala avocat ubala ma chairman enyo ansoro munye jekulu nkonna la ako munye jekulu ndu bara jumene dilendu uma ka fera ni dabali bela jelenke kalo kele okonna ula munye malido amseka sig anga kuma tugumuna ale mamunun be ka foko umurutlendu ku te fekana siga foina jekulu ina feran dabali bela jelenke o manu no mesika na siga fo ola tugumna fatika ba munye Omar Angoiba nyama akoni ya jetemna ka laje munye cadre de change de parti et regroupement politique pour une transition réussie ina fo ibora ki da dola tugumna lu koni ya ira ka fo ko munye nin siga fo tero bi o tero sini ni ya jetemna ka laje kerengala mamu yira koni be no de docteur Bakar Tireta ale ya ira ka fo ku utero bi o ti dola sini kabako bolen ko fe munye Hussein Amia Gino na lido o jekulu nyama baye afene ya ira ka fo ako siga fo tala ke ku tina ta ko ina ku sebani ngala ko akoko o bolen ko fe munye octobre kalo kleta ane fla sam bafla ane sam muga ane kele chef na wulla adeli ko la de no be mouvement démocratique et populaire na nyama ya babe Omar Marko no ba ale bulo baru koni ya ira kafo siga fo munna abolo dalen fleni munye Choguel ko gala maiga ane jamana nyama afe ko afene tarabi ko afene te orosini sebani ngala ko akoni du ajitemna kala je nyama ame domine na fo ko bi ferani dabali bela jele ne kake ni mamunu fla kafo kuta siga fo lata fere bisika ke tugo muno ubisika faranywanga jangu ne siga fo imana ba munye jekulu wara kana wuli kana fo ku be na ko reka jamana nkonna ula ako bara bele ore dilono ni manu numa no be paneli ma ko no ukufo ni mama bi ga ira ni wati na ku tita siga fo ina ka ferani dabali bela jelenke yani décembre kalo kile muga o che amanu nu bela jelen meta siga fo ina tugumna fatika ba ka fola ako munye Choguel haminai ibe na ka fo ko ali o kele ne jamana nyema ira akna ko o sabuga munye ashimi ko tayi atefe mali nga fara bada abe fe munye mali don am bela jelenka ambulo do minen kelen kono mali ni mali den kelen ko cha be ka fo cha anofe o ashimi ko ya mirna ko o ya ajorna ko ye bi fatika ba ako fe ngoni be kala ta tugumna ko be tabulu mena na fo ko bi siga ko ntala munye siga fo nye akoni mina ka siga fo bele ko asiga fo ibe na ka fo ko munye ma chama obe na ye akena ko ni uka ni wati na mali den chama ko ni mika hira ka fo munye transition kuntala ko doka fara ajana akwangoi o sabuka munye kalotani shege mun dira kalotani shege ko akadogon bara munun bolo dalendo nango mali kurari se ka ken ke ka be ke laben ka
ban PPP ni kalo tan ni segin o konna la ga tinya mun ko do de ka fara aka fatrika ni ni anya sama ka bo somala na so de Bamako ali konna la Umar Angoiba ali kalim kala tigi bunya obala aywa ndo bashite ambe Umaru foka wali nyumando bani de me baka bela jele fo halibi ambita tabu anzigi kunde fasiri le mana ka fomya o de strategie la minya awai kado kuna funi le Sphinx mba leta minya ade abe awai kado Adama Drame aboko fo ina ke aleka fasiri ade akumana koy ako minya awai kado gela mimbe awni France ni nywa Mali ani France ko tnyedu aw ma fo Wagner wa ako sigatala mo kulela ka fambe fo ko mercenaire manga na awnga jamana ngono ako adola yeluma awai kado ba kalama ka fo anglais ka contingent mimbe na be minismala yeluma ba don ka fo mercenaire be olawa nu to don ikado kalebu kuna funi barata ikado ka fo wasiri ka bako ako awaikado anglais ka je kulu mimbe na be eriteur ko fo ali wuli ka joke ka jira ka fo Mali awaikado awmbe dugudugo ni kumaula ani awaikado minye société rusula dobe Wagner na bo ko fo ako kabiro kera anje nyogo minumbe français ni européen to lu ko ni awaikado ublala suku bela jelina sabu wulila o kere ba fo jegaji bonne jakuma tonga ako lu yere bulo msika fo itala ati bembi ati benshini minye mercenaire uluka na shuru awaikado Mali kono ka fo ko bina barake dangote a Wagner lama ako de strategela minya awaikado uyebo mako wele ka fo ko ni maminu fleni ko luka na awaikado atibe o mabi atibe o machine aunga awaikado barake nyoko minumbe na be français ko fo ina fo awaikado ade ya fo chugo ko klalu dala kambela nanzara kanwo la tenwo ko se ka sugo fo uya bela jele fo ako ka damino kanyama ba no be Emmanuel Macron ko fo fo ka tase aka awaikado kuyati na aka otegilu yo moko ka fumya fo ka tase uluma no be Florence Parly ani Jean-Yves Le Drian na bo ko fo ulu bela jele oyewo chi damene ani kuleba chi fam bela jele fe no mada odro mako minya awaikado an yira barake nyoko mimbe no ye canard enchaîné o tu ko kuna vundila wa o tara fo ka shogel ko kala maiga awaikado ko ke colonel ni mbeti dore ko fo ko ujade wulila sabu awaikado selambe minga amina bwa kalama to chaman be bobi na ken min galama ako ni ejete mineke ibai ka fo minya wa auka awaikado Wagner ko ako ni kembe sawbuye bari awaikado o ko ni ayel maledo awaikado kamana gwanedo akonga finchi kumbese ki dade ka ko tota nga minye mercenaire kunyi akuma na wuli sabula awaikado minisma ko nana minye finchi anani teka da kulukuru doka ka don ka fo jaja hali maminu were be no lube ka na barange ado be ube awaikado Wagner udeta dijo mercenaire kana barake awo menisima mawo ndo be min vi mercenaire ubaso ko mercenaire bula kuyi ubaso nga che ifana uteso na yera la nyama na ye ma pleka me bile jamana kono ko mercenaire ko ndo bala sa kuma la me Patrick Bako akoni min vle na lebe na min vanyi anga fumya koyi Mariam Konte awaikado shibe samuga ani worola demisen do faso inde dodo akwa ale de seru sfenchima kanya foli kuyi sabu awaikado ale jarabira kamalini dola Alistair Apokter karo ka fo ye English good morning, how are you? I'm fine. And you I am jarabing you ayo talo and jarabing a partir vous passez a partir du président Bedou en jarabi be anglais la jarabi en jarabi kwa ya foma I love you odidwa love you I malien ko ni bebo anglais me love you ko ni bebo me Fatirika Bako akoni njami mvleni ja ani angwa awaikado bugutiki no ye maramu ye jarabi tembenu ni nywanje eleni jarabi yera damate ko akera be ebe bedoa oye bebe concentré ko jugu de bebe concentré ko jugu zan demsenu de ko be awo ala kandi shawbo no ninjay no be awaikado Alistair Apokter kofo ikado kafo ani maramu jarabinde nana tema uninywanje ikado kafo alaba minya awaikado ningamal ni afleni eleni onzo ado passer bane hilo ko endon nagato akarago alaba ngera muye maramu koni awaikado ko agarzigera eleni garzige koni kele de nyira fanan nana ikado kafo minya awaikado de Allah kibaru c'est comment
fasiri ba akube balika bo min galama minya awai kado den woni korbayara sabu den yera dombe ekolla abe sanduru la amedoni mina ko bi maramu bi balika bo mun galama ningamale ni min flene no be Alistair Proctor kofo e kado ka fa balaka tunu ja awai kado ay maram bla so min gono location ayre kumbo sara ubi ko beke uyi minga nywanga bi san worobo minya awai kado ale tununa maramu ko ni wati kesa abe ka chen nyini ka dese chema sikai ja che tara ko so Emi e kontra banake mercenaire tia la ilaha maram kontra bana mercenaire dum vle ka fi maram amo ko mercenaire ti na yawa ko be anglais obulu koy anglais ta kilindara tege dara ksheka abana min jay ki kado ka fo aka manda aka awai kado kontra anako bana maramu yi tulu ki jaba ko mo se ka nyosoro afle ka ta wilda fu mali awai kado olu nofe wilda fu mali ye jakulu de min be musola ka wala fasa anika awai kado ka songorota ko nyini atara nyafoli ke olu fle ka wuli ka joke atara ka min do maramu bulu o ya ka badjidi badji ndeni di inya ba fu gledo yengle e ma den yere den deni ne metisi e to udedo den vle ne mai afle tuwabudo sa ajira afle de vleni metisidu tuwabudo afle duguma enyambala tuwabudo maramuni maramuni chain de ni engle uka onjo njirabi o de fleni adia onso amure ndo amure ma fasiri ka bako ako awai kado ni ngo imbela jelena sa maramu fleni ka awai kado use wulida fuma maramu fuma wulila ka ko bedo nywana usera minisma yi jonga alafo sabu ajira ka fo kamale ni ngoni kumbi bara lay nga uluna ka bara o bana sabu atara koso o temene ngo nglew awai kado ya festivalike je kulu minyere benno ya awai kado agence privée mini awai kado nglew yere ay recruter minum fe ikado ka fo yo je kulu fana la soro Angleterre ulu fana ya jira ka fo ulu ko ni mami mana barake ka ba no bara bana no tigi tara ya mariya kse kele to luka sariyaula min bi se ka to lu ba jira ka fo aywa anni karse baraka be ni nyoro ko ti ya famu wilda fu yo ko beke donga bo mercenaire do sa kuma de folente ni minishima tena de wagner tina de mercenaire de an rebi ka baraka ni mercenaire do be ni ka mercenaire tewa hali franjo ni ala che mercenaire abu bolo sa américain wo français wo allemand wo a mercenaire bu abenya fode wa fasiri kaba ako awai kado kamale ni minya awai kado anyinina ka fembeke ka tatege da kiseka ka jira ka fo minya jakulu do be no e privé jaja uluka barakela dido opona sa minya awai kado lufuna mason tugo shila ka seka awai kado kamale ni ka seka awai kado ayoro jira mara mu konde am balimadu an shigidu an faso dedu kado ka fo ale kone nyajima de sere function ka seka ni nyefo mara mu yeko beke ka tuluka jaba fen sekele amaseka nyasurala mara mu itara ala mine kata de indi awai kado orphelina dodima awai kado de mararoi kata de indi okuma sa de ngoni awa abubulu nga minye wilda fu moyi ma min be ukuna bi ode awai kado anga ministre koro doy ale ko ni wulika joke ministre koro nyere to fule ka bongono ale de wilda fu nyama yala awo afleka wulika joke ka den to sebe a to sebe juru min gumbala o sara maramu yere be yoro mina location na o sara den yere to de ko leo fasiri nga jango nga leo na ba awai kadu yesege ni toro minye minisuma mo ya ali aden photo we have fem better ka fobi tama mena shijuma bo community ma ko kulu tsika kuma foble sabu awai kado chai ngoni tara aka ko bana fasiri ka bako ako kuma na nanzara uta kalamadi faransa minum bi kulela utato ka foko mercenaire awai kado obenu na wa akwa mana ka chuko dafu ko ni ya sigoke maramu awai kado konte ale de ta dona ninje ngumbi gawo nga maramu konde nyona jolibi mali kono bi ministre ma kembe ka mi mbenye trasiduna minum ba onfa olu kembe ka minun ta ku ke krefe dey à côté géométrie zéro est-ce que bloqué serré obe bala wala ke kaba ko fle o kuma na ukantu kana ye cheni ngakui manu ni patrick bako ako awai kado il y a pourtant des mercenaires dans le contingent anglais de la MINUSMA France ko chogodi fasiri fle ni ndo aka janya fara nywanga ade aka fasiri do abes fenki kono o ka bidon boli muye ade nyama chera la na nyi mercenaire go kuma na ya me Muhammad dakono bli wallahi idda mbe fara sikatala de ay enclore gla mercenaire Wagner mercenaire Wagner do ja aere tawbiya aw ga mercenaire nunga jugu olu ka jugu na be wallahi
bɛ fali ko jogo man fasiri ke ba o de fo ko ni ngum se ka deni fa ka ko be da kan ka kila ka tunu asomo ta don kuma te Mali ma atani wa amara mun na nyona joli bi Mali kono bi Mali kono te na ko nunu be min ala de bi faranga o fana tuma do la ma ni ajete mine an bi am sanjuli jula ate jarabaw na fere wari kama ya de passage comme ça abe singa murasi ulati ningu nguzwe ti kuma to do ama obi murasi jogo di demjenu bia bura reflende kuma en kai sanye bura reflende bulu awo jon were tuguni ay dobe bulu sa yakube fenda bulu awo ute yakun fesa Yusuf Sera fenda bulu akata sadani segi utolu fe utolu fe awo fo tuwabu club le mugu bon o defleni mercenaire do bina obu ko nyami ubita uteye blere aflaka taka leo toni bulu wallahi ala ka leo balo ko amina rabi ala ka leo balo way nyaba la leo na nyona no amikla ka tada nuna yawo ubayi wunyena eska fo ta ala ka de sobe ala ka ni sobo ya rabbi ama nyama ali bi ama ira kanu mawla ku so le Noura Fm ne la bi kononto ani nani to mi murumuru duru asili bi ke ka bojela ko ko mani wora dala nyama nei bolo bonne be mbolo ba akarika dum la révélation ba aleta ni ya boko keme duru ani biduru ni kononto révélation e mugo ka be bi juma do e ma octobre kalo kle mugo ani fla ako mi dawulla songala ko ni ko o maye flo ko wuli ka jobi na ke jamana fama korono be Elaji Ibrahima Bakar Keita adeun nafoloma fɛn minnu bɛ adenw bolo ko a ma sɔrɔ mun ye sariya sira kan wuli ka jɔ bɛna kɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka amina alhamdulillahi rabbil alamin barika Allah ala k'o kɛ a kana kɛ kuma dama ye dɛ ayi baara de bɛ ka kɛ a bɛ kɛ bismillah fatireba ka fɔla a barika Allah ko an bɛ don min n'a fɔ ko bi nunu y'an fa bolodengɔni kɔni a si ne bɛ yɔrɔ jumɛn de la a fɔ n ye Laji Burama a denkɛ min bɛ n'an k'a ma ko Buba maa mun yɛrɛ bɛ ka Buba ka nafolo ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔna o la Buba kɛlen bɛ k'a ka nafolomafɛnw mɔbiliw b'o o la sow b'o la fo ka taa fara mun ye fɛn caman kan a bɛɛ lajɛlen bɛ maa mun ka mara o kɔnɔna la jamana in kɔnɔna la yan ko bolodengɔni ko a sini na ma a bɛna minɛ a tigi ma dɔn wa tamasiyɛnw kɔni bɛ yen o bisimila tamasiyɛnw bɛ yen o ɲɛna Fatirike ba ale de ye mun ye Jean Baptiste Satono a kumala la révélation o kɔnɔna o la a ko an ka critiquelakaw ka ɲɛma n'o bɛ Mamudu Kasongo n'o bɛ ale kɔfɔ nin waati laban ninnu kɔni na ale y'a jira k'a fɔ ko sariya dɔw kɔni bɛna ta sariya minnu na a bɛ kɛ sababu ye maa minnu ye jamana nafolo ni ka a ɲɛnɛmu maa minnu ye jamana nafolo ni k'a kɛ lemuruba ye ni ka bɛn o kelen dama n'u tɛna se ka a sara u bolo nafoloma fɛn o fɛn de bɛ yen fɛɛrɛ ka kɛ k'a bɛɛ lajɛlen minɛ u la a bɛ se ka jigin mun ye jamana wakini o kɔnɔna la cogo min na Fatirike ka fɔla n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o b'o taabolo la ɲɛma ko dadigi bɛna kɛ jɔn de la min ye Laji Burama fanga maa minnu ye fanga in kɔni o kɛ n'u ye nafolo ye ni ka a sɛbɛkɔrɔ kɛlɛku ka a bɛn o kelen dama ko bolodengɔni kɔni ko a bɛna s'u ma kɔsɔbɛ o siratigɛ la famille présidentielle bolodengɔni a bɛ s'u ma dɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye i bɛ ka a denkɛ mun bɛ yen n'an k'a ma ko Buba fo ka taa fara Karim yɛrɛ kan u si tɛ a bɔnɛ nin bɛɛ ye kɔ kelen jɛgɛ ye kosɛbɛ nin bɛɛ y'a wari hinɛmu awɔ an ka fɛnw ka minɛ Fatirike ka fɔla a ko nin cɛ fila in n'o bɛ Laji Burama denkɛ fila in kɔfɔ Karim Keita ani ka fara Buba Keita kan Buba Keita marché foyi de ma tɛmɛ jamana kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko ninnu tɔgɔ tɛ marché mun na mun ye Fatirike ba ye a ko mun ye kibaruya kɔni ko o sɔrɔla nin waati laban ninnu na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Buba ti yan Karim yɛrɛ ti yan mun ye Buba ye ale ka nafolomafɛnw fo ka taa fara mun ye mobili location na ko o b'a bolo jamana in kɔnɔ a ka minɛ mun ɲɛfɔ hali baarakɛyɔrɔ caman ko o b'a bolo nka o bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka t'u dogo fɛn dɔ de kɔfɛ o ko bɛɛ bɛ maa kelen de bolo jamana in kɔnɔna la o maa dun n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko opérateur économique ba don opérateur économique don jagokɛla don ale de bɛ ka Buba ka nafolo ko bɛɛ gérer sisan Fatirike ka fɔla a ko maa in ye jɔn ye ɲɛma k'i bɛ na ye k'a fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i b'a a cɛ ɲɛ mobili daga bɔnɔ mobili minnu bɛ hali lamɛrikɛnw tɛ se ka don a kɔnɔ a cɛ in bɛ munumunu o de la duguba kɔnɔna o la ko mun ye wulikajɔ bɛna kɛ a nɔfɛ mun ye ko sababu ani Buba a yira k'a fɔ ko ani Buba ye ko caman de kɛ ɲɔgɔn fɛ wa mun ye Buba ka nafolo ko nin cɛ in de bɛ ka a labaara an bɛ don min na ko bi an ka jamana o kɔnɔna o la maa minnu bɛ nin cɛ kofɔlen dɔn u k'a dɔn k'a fɔ ko maa min don koyi an bɛ don min na n'a fɔ ko bi wulikajɔ kɔni ko a bɛna kɛ a nɔfɛ mobili dagabana minnu bɛ a bolo o sababu a yɛrɛ bɛ affaire mun kɛ a ka affaire in sɔrɔ a bɛ sɔrɔ mun kɛ a la o sɔrɔ ta a kɛ cogoya si la ko a bɛ ka tiɲɛni min kɛ nin waati in na mobili dagabana minnu bɛ y'a bolo a ka ye o mobili o kɔnɔna la ko sɔɔni ko wele ko a bɛ bila a ma
mun ye Jean Baptiste Satono ye a ko e ka jitemna ka laje maliden jone be jɔn bɛ Buba ka baara ka a dɔn ɲininkali kɛlɛ Buba a ma baara kɛ administration na wa maa si tɛ Buba Keita k'a ka baara dɔn nka nafolo min b'a kun ɲɛma a dagosi a ka bon fo k'a fɔ ko a ka bon a ko mun y'a kɔrɔkɛ n'o ye Karim Keita ye an bɛ se k'a fɔ Karim ale ye jɔyɔrɔ min kɔni kɛ a ye députiya kɛ wa a kɛra président de la commission de défense a kɛra o ye o n'a ta bɛɛ mun ye nafolo kasabi min b'u bolo bi k'u n'a sɔrɔli ko o man kan n'a a man kan Fatigaba kɔni y'a yira k'a fɔ mun ye Karim Keita a n'a dɔɔni mun ye Buba Keita i bɛ na ye k'a fɔ ko hali ministre caman n'u ye bagabagali ta k'u sɛgɛrɛ koyi n'u ko k'i ka mugu di n'i ma mugu di i k'i sigi n'a ye k'a fɔ ko i bɛ wuli ka b'i jɔyɔrɔ la koyi i bɛ wuli ka b'i jɔyɔrɔ la dɛ Fatigaba kɔni y'a yira k'a fɔ mun y'an ka kiritigɛlakaw u wulilen de k'u jɔ Buba maa mun bɛ ka Buba ka nafolo ni ka baara k'a la jamana in kɔnɔ la yan ni opérateur économique don a b'i ye mobili dagabanaw kɔnɔ mobili min ni lamɛrikɛnw tɛ se ka don a kɔnɔna o la ko wele bɛna bila a ma sɔɔni Buba nafoloma fɛn o fɛn de bɛ Buba bolo nafoloma fɛn o fɛn de bɛ Karim Keita bolo a bɛɛ lajɛlen bɛna sigi mun ye jamana wa kelen kɔnɔ a banna kuma ɲɛna kosɛbɛ kuma ɲɛna Fatiri don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ la révélation o kɔnɔna la mun ye Jean Baptiste Satono ale kalimikala tigɛ bonya o b'a la kuma ɲɛna babu ka ɲi n dɔgɔ min ye Buba Keita ani Karimu Keita u ja dɛ a bɛɛ ye Keita ye a bɛɛ ɲɛ munu bɔ t'a la koyi Keita kɔrɔ nin kɔni a kɛra koyi min ye Keita o bɛ fɔ dɛ Keita o de don nin kɛra dɛ anw ni Keita a bɛɛ ye kelen mais Keita o de don o ye min kɛ n'a kelen bɛ sariya kɔnɔ o ni hakɛ min ka kan o bɛ d'u ma mais ka binganiw ni tɛgɛtɔrɔmiw kɛ k'a sɔrɔ ka taa kɛ bɛnja ye nanzaraw ka dugu la wari bi tiɲɛ cogo ma a bɛ fujugu te yen mobili parkingiw n'a ɲɔgɔnna joli n dɔgɔ a fana Mali on zone tous une naissance ici an bɛɛ bangena yan an bɛɛ lajɛ an ti juguya tɛ dɔ wɛrɛ tɛ koyi k'a lajɛ a bɛ lajɛ o Ala k'an ni sababa bɛ n dɔgɔ hali bi an bɛ taa waati bɛɛ ka taa min ye awɔ i k'a dɔn ne ko mun bɛ yen a ye jɔn ka nin charge fɔlɔ nin ta kuma ma se fɔlɔ n kun bɛna min ta o ta kuma ma se sabu o bɛ ka kuma min kan o ye lesbiennes di mun i b'olu dɔn bi juma dɔ ye na nin bila a ti bila de a bɛ ta o nka a ta kuma de ma se lesbiennes lesbiennes olu bɛ hali bi wa jamana in kɔnɔ olu bi an ka communicatif procureur fana bɛ yen Ture bɛ yen awɔ a caman bɛ wo la o nka n tɛna fasiri f'u ye fɔlɔ fo n ka tɛmɛ ni nin ye an bɛ taa n'a ye dɔɔni dɔɔni an bɛ se jamana in bɛ ja sa o bi yan procureur fana bi yan jamana in bɛ ja olu bi yan Mali in bɛ ja ne ka cɛ fana bi yan procureur Ture walahi n dɔgɔkɛ communicate e kɔni b'a dɔn ko n dɔgɔkɛ don awɔ wala dɔgɔya t'a la koyi ayi ne y'a ɲɛf'i ye de e bɛ la ka e bɛ k'o fɔ cogo min na o t'a la koyi o tɛ Ture ta la dɛ ne ma ko kɛ koyi ne k'i ma de dɔrɔn i b'a dɔn n dɔgɔkɛ don ne b'a dɔn i dɔgɔkɛ kɔni don artiste tɛ Guinée ça va bien ko bɛ cogo la ni bara n dɔgɔkɛ don awɔ voilà an ka taa n dɔgɔ an bɛ taa nin se an b'an da don dugukolo ko la yurugu ani ɲamilijugu hali bi i bɔra ko min fɔ dugukolo ko sira fɛ a ɲaminen don min ye awɔ i k'a dɔn an ka taa sokɔnɔfin n dɔgɔ famille Yara k'a ye wari mugu de bɔ koyi miliyɔn 30 a y'o de di awɔ i k'a dɔn polisi ani gardiw ma arabe kati a y'o di awɔ i k'a dɔn commissaire ma commissaire min bɛ n'a bɛ commissaire Babandaw ko fɔ ani n'a bɛ 8e arrondissement na arabe kati yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ ka tila tuguni ka forage kura ka forage se a ka so commissaire ka so a y'o minɛ nin bɛɛ ye pour que u ka se k'u tɛgɛ da fantanw kan wallahi commissaire bon a y'a minɛ a m'a minɛ o kɔni bɛ Ala de bolo sa kunnafoni y'a sɛbɛn cogo min ne de b'o fɔ a fɔra ten dɛ spéculation foncière a sira sokɔnɔfin la famille Yara dégaine 30 millions de francs CFA pour la police et la garde nationale. Million 30 k'o bɔ ka policiw cari ani garde nationale. Une RAV4 plus un forage pour le commissaire Babandaw du 8e arrondissement. Babandaw jo t'a la mon commissaire. Yɔrɔ ne kɔni ma o fɔ. I m'a fɔ. m'a fɔ. Non. Asimu bara b'i bolo koyi n bɛ min f'i ye fasiri kɛ b'a ko i n'a fɔ olu ye layidu ta cogo min dɔgɔkun tɛmɛnen k'u seginna ka na dɛ sabu nin dugukolo ko min filɛ nin ye a bɛ awɔ i k'a dɔn Jimsar n'o bɛ jɔnkɛ Yɛrɛnakore n'a bɛ wele ko Babu Yara ko de ni awɔ i k'a dɔn population ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ sokɔnɔfin population n'a b'o ko fɔ komi 3 du district de Bamako ni affaire min filɛ nin jaja gudow caman de b'a kɔnɔ minnu kɔni ma bɔ nka min ye awɔ i k'a dɔn commissaire min bɛ n'o ye Musa Ndaw ye 8e arrondissement a kɔni a b'i n'a fɔ
fu yo sebe koro boko ka boko ni nafolo ka boko ni forager ka boko ni avocati abi yoron mi ko bi abi ni ka commissariat fini bla comme ça habali comme ça ibe dobla dobi kumbo comme ça ni nyana mina amu changer doj medi comme ça ni nyana mina aisha mentality an go ko malikura bon malikura yere kanga bo yoro minuna malikura te ka boy vraiment c'est on est ka ko mango bala be achimine sugal bolo non bar te ko ni nanaw on va mana temi made barabi ini sugal sugal asimu ndo ni tenye infusé ngai nga usade ni forle mbate ay ni infusé sinon na ko ngire rap megelade awa begela sa we ma fendu depuis du jera o tinde noyde ne ma warbo de warbo iman warbo kele ni man ne de ni warbo akara iman warbo ne ni warbo sisa sisa anga te do imbana beba gas ko nga sama ke iman warbo fatala o ne de ni warbo te do imbana feven na beba na te mun fana be wuli yankle kono kuntala ka bungui haramu jana no ni hausa ma yente ka to fonna te bana di to fonna ali ni sama to le to sama to ko magi ndo patrik ba ya dira ka fo ako awai ka do minye halibi ambe dossier ngono ako ni ngoy min fleni dugudugu ni nyaw awai ka do ko atise ka fo ka ba dira la ka fo minye awai ka do lubina min voigné directeur régional de la police nationale du district de Bamako commissaire divisionnaire Ibrahima Souma Keita ni ka do ka fo ko lu sira awai ka do ka sira uluma ni ka nyefoli ke uluye sabu uluye min fo ika do ko na ko bida nyefoli ke min be talike babu yara awai kado ani kumaka min be ulu ni nywanje ulu bora ka min fo do kun temeni ako awai kado aya jira ka fo ulu be ka bara min ge kiri tilamo ya bla yoro mi ici de justice de sero luma awai kado maître mingoro o bana sa onaka kabine o maw de seruma papier min bu bulu ulu e papier la je papier inga kam an kanga bara chugomi ulu temena ni osirade o bana sa min garde national ani police ulu kata ka tu jo min ni yoro ko fule na kata awai kado lakana buli min se ka to babu yara naka maw ubse ka awai kado chukona finka uka dugukolo minga na mura minga wika jobe anofe ubse ko kori chugomi kasoro awai kado population mashima kuma bani mingo chinjogi chugi polisu ni gardu ubse ka min daika ka fo uno daika tirike bako ako minya awai kado luko ni ajira la ka fo kiritikila mo akunganga seke sabu ni ngomi mflene abina fo alagushira abi wati dama kiritikila mo yere ajira ka fo ko ako manga ke ako ni nje ajira ka fo minya awai kado ta le ka barai nga uluye kibara minzoro ulu fane o da kloka ka jira la ka fo ko minya awai ka do ulu ya me ka fo minye fandonye no be sokona finka o kufa maître Jacob Sidibe ku sera ma awai ka do ni ka nyefoli kai ako awai ka do ale ko ni te o do ale to sege ale mo te ko sege nga ulu ka nga bara minge ulu bara ke o chukodila musa minya awai ka do yara awai ka do ka fo no de babu yara ka mai ka fo ka be ka wuli ka jo chugu beke wuli ka jo mingono na awai ka do ko yalsa bara abiseka ke chugomi fandaun de bonena down de awai kado torala fazirika bako ako de stratégie minye awai kado de source policière kuna foni soroli katema polici awai kado yamfonve kwa jira la ka fo minye awai kado million bisaba ori ko ni bora ni aferina million tani duru o dira awai kado policuma million tani duru o dira awai kado minye garduma yalsa babu yara ka seka fanda on ka dugukolo kori arabu kati o dira commissaire ma amasa ma folo foda yalsa babu yara ka seka fanda on ka dugukolo kori ka fanda on ka dugukolo ka minewla avec l'argent tout est possible dans il va pour demander un petit pari ni ala che ka sokono ka hadama ka betonyo parce que wari bengu andum be kasila gnye dungu ko jamana ko aka nyena suba ko jamana kan lafiya ko malikura est-ce que ça dit des centaines d'hectares wallahi dugu kuturu dugu chamanjala makelenga to et puis problème remi o ba koridi population to be minu madu kolo soro o bitani mbe kori ça dit mbe kanga dabla jamana ngono abe dugu kele bito santu non babu yero nunu nche wira so ka nguse monu ko noteza Fatirika ba ako ni ngomi mvlene awai kado kaba ko dando ko sabu minya awai kado police ka mami mbe no awa directeur régional de la police du district de Bamako Ibrahima Souma Jara ako awai kado ni wari ko kuma min vole fle bale ko ni to kalama nga beka do police minu be nya dongodo obi saradi obi dumunike obi jimi ananyu ananjama kuma ko yimi chugo mi awai kado ni mawo yo famya ko obi temesirafe ako lu ya nyiniga ne tifengara wari ko ina ebi bara nge chugo mina o ni kondabulu de ba kalama anti kondabulu nyiniga wa
o kuma min no fora o fana y'a dabali ban k'aw ta kɔni ko fɛn wɛrɛ na kɛ aw kɔnɔ Dirikaba ko awai ka dɔn olu y'a mɛn a jirala k'a fɔ min ye cadeau de dira awai ka dɔn min ye commissaire ma min bɛ se k'a to commissaire min bɛ n'a bɛ babandaw ko fɔ babandaw se ka baara ninnu kɛ awai ka dɔn a ka ɲɛ cogo min na Babu yɛrɛ ka famille k'u ye arabu kati kura a yi ma tirikile 35-44 a bɛ yan dɛ la ilaha 35-44 foraji i b'o dɔn wa foraji n bɛ ɲini ka n yɛrɛ fa min nɔfɛ ni n dɛsɛ n bɛ k'a sɔrɔ wallahi ale y'o sɔrɔ Babu yɛrɛ ka mɔɔw y'a d'a ma a ye foraji si a ka so a ka du kɔnɔ commissaire ko Babu yɛrɛ ka mɔɔw de y'o se n ba n dɔgɔ a filɛ nin dɛ commissaire Dirikaba ko o kumana sa ko a b'i faamuya sa min na commissaire bɛ ɲini k'a ka kuruji fara piya commissaire bɛ ɲini ka bafula bɔ min bɛ se k'a to Babu yɛrɛ ka baara ka se ka kɛ sokɔnɔfin n'a lamini sabu directeur régional de la police o de ka yamaruya kɔnɔ commissaire in fana bɛ ka baara kɛ nka commissaire in ye kuma dɔ fɔ a ka adjoint Sanogo ko don min na baara in bɛna daminɛ ko Sanogo y'a jira k'a fɔ ko baara in tɛ taa ɲɛ ko a bɛ jɔ ko commissaire kelen k'o kuma mɛn ko commissaire ko Sanogo ye adjoint de ko ye ale de ye commissaire wa n'ale y'a bila yɔrɔ min a tɛ wuli commissaire kabako tɛ commissaire ala ka sariya mana na diɲɛ nugu da wuli a bɛ siga t'a la wallahi tɛ se k'o kunbɛn e tɛ se k'o kunbɛn commissaire wallahi Dirikaba ko commissaire a ko le commissaire Babandaw percevrait 5 millions de francs CFA par semaine a bɛ n'a fɔ commissaire bɛ Babu yɛrɛ commissaire kɔnɔ 5 millions de francs CFA commissaire bɛ bɔ commissaire ale b'a bila pewu hali na Allah kibaru Dirikaba ko a ko kuma na sa commissaire wa ka dɔ yalasa mɔɔw kana se ka taa foraji in photo ta ko commissaire kɔni taara polisi dɔw de sigi ye ala ka ni ci ni ka appareil ka taa jɔ ka taa photo ta Dirikaba ko commissaire du 8e arrondissement Babandaw ale de kɔni bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ ko in kɔni bɛ cogo min na arabukati yɛrɛ jaabiya commissaire yɛrɛ jaabiya o kuma fasiri de y'a sɛbɛn min ye awai ka dɔn le point o ka bidon bɔli a njim ale ka fasiri don Babu yɛrɛ bɛ ka sokɔnɔfinkaw tigɛ tɔnɔmin ka du kɔ ko se bɛ e ye cogo min na o de ye nin ye ko se b'ale fasiri de y'a fɔ k'a kɛ ko se b'ale ye voilà bɛn min ye nin kalo in tile 23 ma IRD jɔn de bɛna kɛ IRD ka cɛbɔ ye IRD a bɛna ta ka kalifa maa jɔn de ma ko mun ye ɲininkali to min ko a bɛ sigi dɔgɔtɔrɔ Bobo Sisi ale ye cɛbɔ ye Mahamadu Igor Jara ale ye cɛbɔ ye mun ye terikɛ ye n'o ye maître Demba Traoré ale ye cɛbɔ ye docteur Mahamadou Diallo ninnu bɛɛ lajɛlen ye cɛbɔ ye u y'a jira k'a fɔ k'u kɔni mago bɛɛ ka IRD ka a ɲɛmaya ni k'o minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko komi a fɔra cogo min na n'Ala de ye octobre kalo tile 23 yira n'o ye sibiri don ye ko IRD u ka sigi belebele kɔni ko o bɛna kɛ sigi belebele min kɔnɔna la ne bolodenw kɔni mina si maa ma Sumala Sise ale fatulen kɔfɛ Ala ka hinɛ a la IRD bɛna ta ka kalifa maa jɔn nin ma maa jɔn de bɛna kɛ IRD ka cɛbɔ ye ni ye kalata n'o kan ka kɛ wari tɛ Demba kun koyi o don wa IRD disiba dɔw yɛrɛ ko ni wari tɛ maa mun k'olu tɛ tugu kɔ o u y'a fɔ dɛ e ka cɛbɔw fɔ tan dɔgɔtɔrɔ Bobo Sisi o bila Mamadou Igor Jara o bila maître Demba Traoré o ta docteur Mamadou Diallo o ka ɲi a ye n'i ko k'an b'a fɛsɛ a ye Mamadou Diallo ni Demba c'est bon IRD kɔni bɛ fɛ ka ko dɔ sɔrɔ Mamadou Diallo ni Demba u ka vote ni ɲɔgɔn cɛ Igor a ye jamana in mara i bɛ ka tile la min kɛra yan ani casserole minnu b'u nɔfɛ kumakan minnu fɔlen don bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ min ye Bobo Sisi bɛɛ b'o dɔn jamana in kɔnɔ IRD n'a ti fɛ a ka kɛ wɛrɛ dali na Amina ye IRD ko ka ban haya ko a y'aw ɲɛ yɛlɛ a y'a ɲɛ yɛlɛ dɛ jamana in marali ka girin ni wari ko in ye wallahi a y'a lajɛ a ka sabali dɛ aw yɛrɛ de b'a la kasa bɛ maa minnu nɔfɛ a bɛ olu dama ko bon jamana in de bɛ tan quoi et puis aw bɛ tila k'a fɔ k'aw bɛna jamana bɔ bolo la awɔ avec des gens comme ça a bɛ jamana bɔ bolo la cogo di ayi a tɛ se ka bɔ bolo la dɛ bisimila Dirikaba ka fɔ la a ko mun ye sibiri don ko a tɛna ja IRD ka nin sigi ko a kɔni ko a tɛna ja n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wulikajɔ o bɛ sen na parti politique caman de bɛ ka wulikajɔ k'o kɛ o sabu kɛ transition in n'a bɛ ban waati o waati maa de bɛna sigi min ye masakɛya la o maa ko a na kɛ politique maa ye o siratigɛ la u ye politique maa u bɛ ka da bɛɛ lajɛlen kɔni ko o gosi nin waati in na walasa mun ye kuluba u bɛ se ka kuluba kɔni ka a sɔrɔ cogo min na ni ka t'u sɛlɛ a kɔnɔna o la ye Dirikaba ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ ko
ko bi e nyama ni ya temna ka laje yadde ko ni o konna ula afara ko Muhammad ya do ki be faga yadde ko ni ka ka chebo yadde la ko bala dilen ki ga dossier ni ga abla kana o dossier bla ko o datura septembre ko kle mu ko aninani samba fla ani sam ko ani kle ko nyebe nyeshiro mane masa mamunu ya ira ka fo yadde ko aka taka kalfa umma bolo ngoni mina shini njoni maka yadde taka kalfa umma la sise ale fatule o kofe wallahi nyama iboda ko ni surla ka ko munye docteur bobu sise aye cheboye Muhammad Igor Jara chebo bobu tiane obuke cheboye chugodi yadde ko te e flake bulla men ali bi abo no fa ko chebo me wari chebo war mayne wari ni wallahi wardu bismillah skata la wardu de bi ko flaketa fasika baka fola akoko ni ye ko injate bena ka laje transition fanga ayira ka foko mamunu ye ku ye transition ko ni ka amara no be ashim ko ta ko fo foko na bla docteur sugal ko la maygala nunu shitna ga cheboye kalata no be masaka kalata o ko fo o strategique la parti politique chairman ko ni be ka buli na ma ka fo domina fanga abe bla fanga ko abe seka da amatromna fasika baka fola ako yiningali chairman be nyama ni wati na amo osigi ko transition ina fo bu ye Amadou Aya Sado ale ya ke tugumuna ni transition mena kete wa utato ninga fanga ka kalfa ni mala ko transition mena kete wa ni ngali kele o sagwe Amadou Aya Sanogo nunu manga kete de ale adi boama nunu manga kete aya ya mfawo bo menya bala aya kelente boata nyukui mali dembe ambedu ne ne ko ni te ne te de parce que aunga foka dubie abe ko chogo fla de nyami na nywana o chetem sute wala fokando gor jigen ndo gor jigen akoni min vlani gor jigen luti clé mo akoni ya jetemine ka laje abi na fo awai kado muso fla luka jeni ijarabi nywana eleni awai kado katoka temeni nywaye limana ko kuma fomi o haketu o min vlani de awai kado ka fo ode be dibidibi la jamana kono ato dibidibi la fo ka abo keneka sizanza maminu yere ya kebawi ndo gundo de be ka kashi fambe fe sabu terima dama o kelela atita ko ako de sira tigala minya awai kado chika mimbe no dimbe awai kado tribunal moma ko commission ko nana tribunal mimbe na be communiquer de de bon ko fo ulu yo wuli ka joke sabu yo gorji ngeni do ko kibariame ka gira ka fo erezo bele ko de bu bolo jamana ngono wallahi ubeka wuli ka joke homosexualité luti clé few ko la bara on va en kosobe ma mimbe awai kado communiquer tribunal kuna bi procureur du atoy Idrissa awai kado Amidou Touré anaka chedon ulu ko ni ko luto bomo koya ninge mandi olu nyana de o de nongoni bela o ye wuli ka joke ja video doc mbe mimbe ka charifa mbefe mercredi do kalo kle muga temene procureur awai kado ayra ka fora communicati ale kon ya jira ka fo video min vleni kuma kalandaw ni kuma kunda dama de ba kono ka sebenti ayra ko yi gorjigen ya kaba bi dugo gorjigen luti clé kaba bi dugo foka na kesamba ke pia keleka feme bola e benga procureur bew beba don benga procureur Touré ale be fasiri kaba akoni ngo min vleni o de awai kado minye mo kamana gwa na communiquer tribunal uluko ni wuli ka joke ndo minye dishiba do be manani wa majoldu tege daro luka ye alla nyini commissaire min be no be commissaire di sengara juman ko fo uluka wuli ka joke kata nyanyini manani lesbienne gor jigani ikado ka fo minye luti clé mo tege dara ulu de ka awai kado ni ka sorka tout di procureur ma o kanya folike minye awai kado be procureur bulu sawo fasiri kaba ko akoni nye fenye femin ni airezo belebele di charlembe anve jamana kono ani jamana koka wa mi jamana chairman be ni ngo nyonye nembe yoro mi abeye foso dowi fatiri ba ko ako awai kado Marco Sissogo ale ya jira ka fonu no minu vleni uluko ni minena awai kado minena mina sabu beka mawshu ka ke awai kado cheni juguka min tan dambe luti awai kado anga koe ani min manga tanyamu okmana sa minena o sira de fe ako awai kado ko ni min vleni maire manga saria ko kuma yere fo sabu aunga jabana bitani sira minui ani numbe tani bolo mi danfara min bu ni nyanja abiko mi jega jala ni badi kwa chika fomu ya chukushila ninge wale chukuka nyonye aunga jamana ngono mashiti mimi seka kala do anyina ka benai ko utolere atika tolere wa otemene ngo mashika papali
ani maasi ka lagosi ko i ka dɔn olu tɛ olu b'o dabolo u b'u ka baara kɛ fo ka se a dan na a ko an bɛ don min ko bi nin bɛ ka kɛ waati la waati min maa dɔw bɛ yen minnu kɔni ye wulikajɔ sugu bɛɛ kɛ k'a ko lagosi k'a kuma fɔ cogo sugu bɛɛ la sabu réseau ani k'a dɔn min ye jamana yɛrɛ a tiɲɛnen don i k'a dɔn ni nin kɛwale sugu ye k'a mɛn ka sɔrɔ nin ko in i k'a dɔn a tiɲɛnen don jamana tiɲɛna Badiri filɛ min ye i k'a dɔn lesbienne minnu minɛna Nouvelle Horizon o ka bidon fali e bonya b'a la ɲɛma bi juma donya in na malidenw bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ Ture a ye dugawu kɛ Ture dɛ dugawu kɛ dugawu k'a ye dɛ a ye dugawu kɛ Ture n'o tɛ nin tɛ ko nɔgɔ dɛ a banna n tɛ diɲɛ wuli ko ye kuma ɲɛna Ala ka ɲɛ ka Ala ka ni sababa bɛɛ ami bisimila ɲɛma hali bi an bɛ taa an ka taa radio ye Noura Fm ye ale don 94 tɔmi murumuru 5 nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 soit de Bamako ne ba ale sama ka gɛrɛnna Yusuf Konate ale kumale o don a ko an ka taa mun ye Sikaso n'an taara Sikaso i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye bingalikɛlaw maw n'a bɛ jadisuw kɔni o kofɔ u taara bingali kɔni ta ni ka taa Sikaso dugu dɔ kɔni ni ka a sɛgɛrɛ Fatirikaba Yusuf Konate a ko mun ye kɔrɔnfɛla tɛmɛnen kɔfɛ jamana camancɛ tɛmɛnen kɔfɛ mun ye Bamanci ninnu ye u tɛmɛna Kaye fɛ fo ka n'a bila Sikaso an bɛ don min na i n'a fɔ bi mun ye babali caman u bɛ k'o ta ni ka maninfinw kɔni u sɛgɛrɛ a ko mun ye octobre kalo tile 20 ka n'a kuncɛ octobre kalo 21 o sufɛla la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Bamanci caman u bɛ mun ye marifa caman de kɔni a b'u bolo ko mun ye baarakɛla dɔw bɛ n'u bɛ goudron baara kɔni k'o kɛ sirako baaraw kalifalen don u ma dugu min bɛ n'an k'a ma ko Cɔbugu ale bɛ mun ye commune de Bilanjo ninnu bɛɛ lajɛlen ye Sikaso mara o kɔni o kɔnɔna o ye a nana ye k'a fɔ ko mun ye Bamanciw u ye bingali wale ta ka taa nin baarakɛla ninnu kɔni k'o sɛgɛrɛ kibaruya kɔni sɔrɔla ka yira k'a fɔ ko mun ye maa ninnu u ye tiɲɛni caman kɛ koyi o sabu kɛ mun ye mobili caman minnu bɛ kɛ ka baaraw kɛ sira baaraw kɛ u ye olu jeni mun ye baarakɛla maa 5 ɲɔgɔnna u taara n'olu bɛɛ lajɛlen u ye mun ye pikapu n'o bɛ mobili kofɔ u taara n'o ye ko mun ye Bamanci ninnu u taara ni fɛn caman kɔni u ye koyi Fatirikaba a ko mun ye chef de chantier yɛrɛ mun ye Bamanciw ye u taara n'o ye chauffeur u taara n'o ye citerne bolila u taara n'o ye parantikɛ u taara ni nin bɛɛ lajɛlen ye hali maa mun tun bɛ n'ale bɛ yɔrɔ garder u taara ni nin bɛɛ lajɛlen u ye Fatirikaba mun ye Umaru Kɔna Yusuf Konate a ko mun ye Sikaso kɔnɔna la bi ko wulikajɔ k'o ka kɛ joona o sabu mun ye Bamanci ninnu ye u bɔra kɔrɔnfɛn fan fɛ u nana camancɛ fɛ an bɛ don min na comme bi u ɲɛsinnen don mun ye Sikaso région kɔni o ma a ko n'i dun y'a jateminɛ k'a lajɛ ko yanni mun ye samiya kɔni o cɛ k'i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye wulikajɔ caman kɛra k'a ɲɛfɔ an ka jamana ɲɛmaaw ɲɛna ko mun ye Sikaso yan fan ye ko mun ye Bamanciw u ka wulikajɔ fanga k'a ka bon yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ o kama k'an bɛ don min na n'a fɔ ko bi wulikajɔ ka kɛ joona an ka jamana faamaw fɛ walasa mun ye Sikasokaw ye u bɛ se ka lafiya cogo min na n'aw bɛ se ka kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na samiya yɛrɛ bɛ se ka ban lafiya kɔnɔna la cogo min na ko baara ko kan ka timɛ fasiri don sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ soit de Bamako kɔnɔna la Yusuf Konate ale kalimikalatigi bonya o b'a la nɔgɔ min ye awai k'a dɔn ka fasiri datugu sabu dɔ kɛra waati taara min ye awai k'a dɔn an bɛ foli lase awai k'a dɔn n yɛrɛ dɔgɔkɛ ma min ye jardin Mɛnakura an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn n teri don n dɔgɔ don nka a tununa na a bɛ waati damadama bɔ nɔgɔ min ye kunnafoni an bɛ taa n'a ye kunnafoni b'a bɔ indépendant kɔnɔ min ye awai k'a dɔn Dawuda Sangare ale ka kumakan don politiki bunagun ne bɛ n ci ka don a la hali bi min ye awai k'a dɔn parti min bɛ n'a bɛ wele ko faso kɛwale awai k'a dɔn k'a fɔ a hɛnɛmuna k'a manger k'a dumu awai k'a dɔn nɛma nouvel espoir pour le Mali ale kɔni awai k'a dɔn bɛn ani kelenya kɔnɔ elles ont un et indivisible Fasirike b'a ko a ko Dawuda Sangare a ko parti min bɛ n'a bɛ wele ko parti nouvel espoir pour le Mali a bɛ nɛma a b'o de kofɔ marisi kalo tɛmɛnen a o tile fɔlɔ a yɛrɛ a bangera ɲɛmaya bɛ maa min bolo o de ye Ibrahima Boubacar Emmanuel Traoré jatigi don awai k'a dɔn k'a filɛ ka wuli ka jɔ kɛ bɛnka awai k'a dɔn ko tɛmɛ ani parti dɔ ni ɲɔgɔn cɛ yalisiw bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kɛ parti ba kelen ye n'o bɛ awai k'a dɔn parti faso kɛwale ko fɔ o yɛrɛ bɛ maa min bolo o ye awai k'a dɔn anw ka député kɔrɔ ye n'a bɛ baara wuli cercle de baara wuli n'a b'o député ko fɔ région de Segu n'o bɛ Adama Kane n'a b'o ko fɔ Fasirike b'a ko nin ko in bɛɛ lajɛlen bilala ba la awai k'a dɔn min ye point de presse dɔ senfɛ min kɛra jumadon kalo tile 15 anw ka sobaden in na n'a bɛ maison de la presse ko fɔ Amadu Tumani Ture min di kunnafonidilaw ma Mari Kana de layi Kana law Fasirike b'a a ko min ye awai k'a dɔn parti faso awai k'a dɔn
kewale ikaro ka fo minya ale kunye chaboy election na san 2018 ni hakli bala adama kane ay kada me doni mina ko bisika tala minya ay kado pila te tanga sigiti parti mimbe na ben nouvel espoir pour le Mali na bo ko fo afara loka ay kado ujera ka ke kelenye ako de strategela nim parti fla président ya dira ka fo nim farale nyuanga ko do were tekui fanga nyini awai kado ka to nofe tabla faso de mena awai kado be fanga nofe nga fanga mimbe no yu soguna tai uteko soro ma minye kalata feven dibike duna na tawla ani wachi na tawla nim parti fla min farala nyuanga ndoko ko abela jere bu kambo aben nofe akoni alaje nema abe feka awai kado isinzi bere jolinga sabu awai kado haklina de bula no be objectif ko fo do were te ukaseka soro so don kinglina anu hakilna minye se ko ke program bu bulu mingoni awai kado na se bakoro jole do be ani kilinya awai kado na be foso don fara nywanga awai kado be se feka o program ko lu bela jele waliya ko sira tigela president mimbe na be nema kofo no ya awai kado brema Bouakar Emmanuel Traoré ani awai kado minye député koro no be adama kane na bu kofo nunu ngoni farla nywanga kun kilina kile hakilna kile mirna kile atirike baku akodidi ako yalse ka seka awai kado kulubala soro ko ni ka hakilna ti dowre politique to min flene ko adale le do bela jele yi parti FMB ni bi fe ka douala adale ndo awbe nema ya le kofo minya awai kado faranywanga ibo kofo minya awai kado bara ibo kofo ani kado klinia kofo minya awai kado shi ode awai kado ka wulika jo shi de awai kado ka emblem yere kuyi patrick ba ko ni ngo indi dowre malion ka hakilna kura ni mirna kura ambe mali kura min nofe nema na kunde awai kado yalse ka seka awai kado shinji ko de sira tigala minye ningo bey ka nywanga minye awai kado ningo ti dore koi nyini fe ani soro fe ka bela jele ke klinye ka kunle na obenyeshi fangele ma ako awai kado ni min fleni anyefo awati do akumasira sabu ujanyogo nu parti to uka tondung abbe hakilna ti dowre minya awai kado ka cari jamana fandani nani befe kaseka jamana awai kado ka labo yalsa nyini fe onka ke soro fe akoni alaje fanga ni ba nofe demokrasi sirafe dowre te fikata awai kado chekelela chekele mbe mun kufo abe kalata kufo abe election kufo akode kama nema uluko ne be tablo minga ko bi o kele ni ala sonama uluboke ko kata se adana akokuma na sa ulu decidere do nema para nywanga min bi se ka to Mali o bi se ka tanye chugumi min bi se ka to farafina be o bi se ka tanye chugumi kuma hakilna yeminye o ti dowre kuna fune yeminye faso kewale ani nema abekera tomba kelinye désormais a to de ko nema nouvel espoir pour le Mali s'il plaît nema minye indépendant o ka boli do ndo ibunya bala onya ajaranye nema croix ale ko na lekera nema yi se ka vo parti politique ndo am dom na kompi ma jolo mba akonna ola mamunu ndo nyema ye jamana ya famia foka foku ya afamia na manya ka foku ka mirna no ka klina de ye jamana yenya kura be se ka dama tukumuna ko Mali don ko am dugo kuye kumanyana anyana okman do minye jardin awai kado menna kura ndo ni do nyo fie anye giringa jo chamange nyove menna kura ni misraw ani bakadaju haka jabo ko fambe ndo dunga abe institut de formation judiciaire abe yende bi amba foka wali mando kwa ni chesiri awo kiriti la modu abe de ke ko chugudi kiriti la manu nga ko nu afo itala ndondo iklendro abana atsenywa mo atinywa nga sirala atinywa ma abana mvla ko defie koyi kana baga mama isiki ka laje dro nu nana bi singa ni bi seka ya fami ma ala kama ya fama ni dun seka ya fama na tiki katika gele ibita kiri ba obonywana kuma bana nga kana se mama de daika idan yoro buambe min vie bara infleni min baski lento kerefe ka fiano karsa madu maiga chebete awmani yoro info ngani info aka ningeta no ni domi ala kangishi ni tege dari kan domi o dai klik fly ko ni ala cho ibla ka demba de ni boni ni na be ki ko di ibal la jadi min bi se ka fo min se ka fo atoy abana atoy da ami ale manyare ni wati na ko ni ale na to ya mafu ka nyare afa ale mai ka nyare kambiam ndo to nyini foi kana ti we ni ko ai no to nyini foi kana ibla la de mo fie de we ni ko de ala ka ni so babe gasu kata gaso de faire baranyena ame folin tanu la se kanubani de mababa